Tarata mekalo tile 10 ani fila san 2020 ani mugan aw minnu sɔgɔlemana ni waati na an ka foli bɛ yɔrɔ kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bakuruba la sa an bɛna an da don kunnafoniya min na olu de filɛ nin Musa Timini ale kɛra kunu wasabulon ɲɛmaa ye an bɛna o kibaruyaw tɔw lase aw ma min ye Kayi mara ye kami kunu suro kunnakanu dusuma kasilen o bɔlen bɛ ka tiɲɛni boloda Kayi mara la ni kibaruya min sɔrɔ olu la teliyala an bɛna olu fana da aw kulo kan ka laban ni dolanci kibaruyaw ye Europe jamana kan nin ye aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Politiko kibaruya cogoyaw la sa an ma ladɔnniya k'a fɔ ko an ka jamana politikimɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu n'olu sinsinnen bɛ fanga dɛmɛni kan olu y'a yira ko olu nisɔndiyalen don ka da kan komini 5nan n'o ye Bamako komini 5nan ye o député Musa Timini kunu k'ale sugantira député tɔw fɛ ni ka bila an ka jamana wasabulon ɲɛmaaya la nin kibaruya ninnu sa an ye nin sɔrɔ Bakari Pereta fɛ ni ale ye RPM o ɲɛmaa ye nin waati in na ale b'a lase an ma ko RPM olu bɛɛ jɛra ni ka Musa Timini kɛ u ka cɛbɔ ye k'o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'ale ka laɲini ma kɛ dɔwɛrɛ ye a ka nin fanga tako filanan na ko min ye denmisɛnninw ye ko ka fanga in ko ka ta olu tɔgɔ la ni ka u ka sɔrɔ u ka fanga ɲini ni k'o don ba la a ka nin fanga tako filanan na k'o dɔ sinsin bere k'o dɔ ye nin ye n'o ye ka Musa Timini kɛ wasabulon ɲɛmaaya ye a ko Musa Timini k'a kun sugantira jamanakuntigi yɛrɛ fɛ n'a ma ɲɛ ko a sugantira jamanakuntigi fɛ a sugantilen ale ka parti fɛ n'o ye RPM ye ani politikimɔgɔ fɛn fɛn ni olu sigilen bɛ bi fanga jukɔrɔmadonni kama ko baara bɛ kɛ olu ma wajibi ye k'o cogoya la sa RPM ye Musa Timini ta ni k'a kɛ a ka cɛbɔ ye wasabulon ɲɛmɔgɔya ɲinini na a ko nin ko in na sa k'a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Musa Timini ma ka d'a kan a b'a dɔn sigili in kɔ baara caman bɛ yen bi olu bɛ a ɲɛ ko i n'a fɔ an ka jamana sariya sunba o faleli baaraw cogoyaw la a ko a b'an bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ nin wasabulon sigili nin kun kɛra jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye waati tɛmɛnenw na ka d'a kan i n'a fɔ a kun y'a fɔ cogoya min na an ye k'a fɔ ko baara minnu ni olu kan ka waleya an ka wasaden so fɛ ko o baara kun tɛ se ka don ba la ka d'a kan wasaden minnu tun bɛ wasabulon kɔnɔ nin waati in na olu kun ka sigili waati kun tɛmɛna fo ka janya kosɛbɛ o cogoyaw la sa ni wasaden kuraw sugantira ni olu sigira bi wasaden bulon kɔnɔ a ka ca Ala fɛ baara o baara ni olu bɛna o ta ni k'o don ba la o bɛna kɛ jama sakona baara ye a k'a bɛ dugawu kɛ Musa Timini ye ko fanga min ni a dilen filɛ a ma bi ko Ala ka se a fanga in kɔrɔ k'a kɛ denmisɛnw kunna wolo fanga ye. An ka jamana mara fɔlɔ ni o ye Kayi ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kami surɔ ko funɛkɛninw dusukun kamikaminen don ka d'a kan an ka finitigi dɔ ko ale kɛra funɛkɛnin dɔ sata ye kamalennin yɛrɛ sa ale si bɛ san 15 ka taa se san 18 ma kabini o de kɛra Kayi denmisɛnninw bɔra ka bɔlɔ minɛ k'u ka dusumankasi jira Kayi denmisɛnninw olu ko olu ka faamuya cogoya la olu ka lakana k'o kan ka kɛ finitigiw ka baara ye nka cogoya si la olu sata man ka bɔ finitigiw la Kayi polisi ɲɛma ale bɛ an ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati in na min ye polisikɛ in yɛrɛ ye k'a minɛnen don ko a bɛ u bolo ko ni Ala sɔnna ani fɛn o fɛn ni a n'o ka kan sariya sira la ko bɛɛ lajɛlen bɛ boli a kan a ko fana k'a b'a ɲini Kayimaa bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka i tɛgɛ da i dusu kan nin waati in na ka d'a kan ko ni dusu bɔra n'i ko k'i bɛ ko wɛrɛ fana kɛ ko kojugu bɛ se ka taa bɔ kojugu la k'o cogoyaw la sa a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Kayi mara denmisɛnninw dutigiw
ko bɛɛ ka i hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniyaw fara ɲɔgɔn kan min b'a to bɛn ani keleya ko bɛ se ka don Kayi kɔnɔ nin waati in na a ko ni Ala sɔnna olu seko ye fɛn o fɛn min b'a to o waleya bɛ se ka kɛ cogo min na k'olu bɛ o sira taama. Farikolo ɲɛnajɛ kiyɔrɔ la sa komi aw bɛɛ lajɛlen tun b'a kalama ko nin waati in na farikolo ɲɛnajɛ baara caman olu kun jɔlen don ka da fiɲɛbana n'o ye coronavirus ale sababuya la an ka jamanaden minnu sigilen bɛ ko kan ndolanci nasiraw la olu b'an ladɔnniya k'a fɔ ko yɔrɔ caman na ko farifoni baaraw k'olu o daminɛna Allemagne jamana kan sa Amadu Ayidara n'ale bɛ ndolanci kulu la ni o tɔgɔ ko Leipzig ani Jaje Samaseku Offenburg olu b'an ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati in na ko ndolanci baaraw ko olu daminɛna k'u ye farifoniw daminɛ ka ban o cogoyaw la sa u b'an ladɔnniya k'a fɔ ko sisan ani fɔlɔ ko falen dɔ donna baaraw kɛcogoya la ka d'a kan nin waati in na ko a ɲininen t'i fɛ i ka yɛlɛ balontan kɛnɛ kan ni gan ni ale tɛ i tɛgɛ la o kɔsa ko ni tila kɛra balontan na fɔlɔ jamaw tun bɛ fara ɲɔgɔn kan nin waati in na o bɛɛ lajɛlen kɔnnen don ka d'a kan ni tila kɛra jamaw bɛ sigi kulu ani kulu Allemagne kelen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu ka balontan bɛna daminɛ don nataw la o siratigɛw la sa min ye Amadu Ayidara ye ale ka tɔn ni jɔyɔrɔ sabanan bɛ ale bolo bi n'u ka kuru ye kuru 50 ye Amadu Ayidara ni ale bɛ Leipzig la an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu ka tɔn jɔyɔrɔ sabanan bɛ olu bolo bi u ka kulu o ye kuru 50 ye olu ni Fribourg olu bɛna u gwada ɲɔgɔn na don nataw la Fribourg sa jɔyɔrɔ 8nan b'ale bolo a ka kuru ye 36 ye min ye Bayern Munich ye ni kuru 55 bɛ ale bolo ale ni Dortmund olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Dortmund ka kuru sa o ye kuru 51 nin waati in Jaje Samaseku ale bɛ Offenburg la ale ka tɔn olu bɛ jɔyɔrɔ 9nan na nin waati in na u ka kuru o ye 35 ye olu ni tɔn min bɛna bɛn o ye Hertha Berlin ye olu sa olu bɛ jɔyɔrɔ 14nan na nin wagati in na an bɛ dugawu kɛ Ala ka sanayɛlɛ di an ka ntolancila minnu bɛ ka balontan nin waati in na jamana kɔkan ani diɲɛ fan bɛɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan Ala ni AMAPU ani ANCD ka bolodi ɲɔgɔnmaw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn sini nin waati kelen na.